jɔra na bura malo bɔrɔ suguru bɔrɔ nuna ka kana fɛn di mama sa gɛrɛmɔgɔ la ka bɔ gɛrɛmɔgɔ la bura yɔrɔ la seru kita seru de a ma di ne ma dɛ mais san a bɛna fɛn di mɔgɔ ma bamakɔ yan an ka sɔrɔ cɛkɔrɔba y'a fɔ an na chaque kari bura a ma wari di sɔrɔ sɔrɔ ko miliyɔn 1 don a ma kɛnɛ na a ma di ne ma mais a kuma fɔra n ye a ka ɲumanya a ma fɛn di sɔrɔ ma joli u ko a bɛ se ka 1 million ou 500 000 di sɔrɔ su ma ka n'u kɛnɛ kan k'a bɛ wari di a ma wari di kanu kɛnɛ u y'a fɔ a ma kɛnɛ u y'a fɔ ɲɛna seru b'o kɛ ayiwa seru n'a ka o ye ɲuman ye dɛ seru n'a ka ko a ka kɛnɛ kɔnɔ a ye sɔrɔ su tabarikala mais sisan sunkalo mana se a bɛ fɛnɛ ko bɛ ka di sigibagaw fɛnɛ ma c'est ça o ye socialité an ka jamana ye fanta jamana de ye koyi n'i ma di mɔgɔ bɛ balo koyi minnu yɛrɛ tɛ dɔ fɛ olu balonen don ayiwa u k'a jateminɛ waati dumanw na u ni mɔgɔw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ balontanna de ye maa ye a ko ka di fɛn kun y'o dɔrɔn de koyi n'u ye ministre da o to balaw kɛ an ka foto ta a banna ɔ mais aw yɛrɛ ka sɔsiyɔn ka fɛn labɛn n'aw b'o boyikote k'o bude ka taa k'a bɛɛ duguduguli ye k'u ka sabali sa ne bɛ mun fɔ dɔrɔn balontanna bɛɛ bɔra n'i tigɛ kelen kɔrɔta k'i ka mago tɛ mɔgɔ la i bɛ den fana kɔrɔta ko mɔgɔ ka mago t'i la n'i kelen kɔrɔta k'i mago bɛ mɔgɔ la i bɛ den fana kɔrɔta ko mɔgɔ mago a ma wuya yan hali ko sanna seru mana kana biye san ka di mɔgɔ ma ko mali ka masi la a ma kɛ wa bura e ma wuya ka kuma fɔ yan k'u libéré kɛlɛ wuli ka jamana bɛɛ ci k'a to ka wuya ka du to yen ma s'a ma mun wɛrɛ don u ye jamana bɛɛ ci a ka so o y'a ka ɲumanya de ye o hali kalama ka so wa ala de bɛ se ka diɲɛ bɛɛ kɛ fɛn ye ala bɛ diɲɛ bɛɛ bɛɛ ka kɛlɛ n'o ye sɔrɔsi gouvernement ka sɔrɔsi ye awɔ olu ma maga a ka so la ayi rebelle fana nana olu ma maga a ka so la voilà mais mun don jɔn de ya président tɛ o a ma fɛn kɛ libéré bɛɛ ye o mais a ka ɲumanya don min na libéré fédération tɛ yen ministère tɛ yen ale de bɛ billet d'avion ta ka kulobu a mana ni libéré mali la yan kan 2002 ka prime sara bura e tɛ ko ɲɔgɔnna jama kɛ wa mais jamana y'a dɔw ye ka sabali dɛ u ye sitanɛ yɛrɛ ɲininka ko sitanɛ ko jɔn ni ko ka d'a ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko maa min ko ka d'ale kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan c'est à dire fɛn bɛ mɔgɔ bolo o pakili o ka kɛ pakili ye o de ka d'ale ka d'a ale b'a dɔn o tɛ laban fiyewu n'o ta tɛ kunangoya ye ko jɔn ni ko ka guwa ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a ko maa min ye fonisire ye maa min bɛ a di mɔgɔw ma o de commande ale o de commande a k'ale n'a sɔrɔ ko c'est à dire kafiri don quoi mais kafiri ɲumankɛla bɔra ko de ko ka guwa ale ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que k'a tɛ laban o la k'a laban ye ɲuman ye de. ale ke sanɛ ka fɛn mɛlɛkɛw ka ɲɛmɔgɔ de ko yaya sanɛ kun ye mɛlɛkɛw ka ɲɛmɔgɔ de a banna de o de y'a kunangoya ye ko ka situru bi ala adama ye an fa adama ye a fa adama ye a banna de ma ale y'o kɛ ale ko ale t'o kɛ a kunna goyara ala y'a kunna goya a kunna goya tɔ ala fɛ awɔ a fana ɲini ala fɛ ko ala kana ale dɔrɔn kunna goya ale fana ka jamakulu dɔ sɔrɔ ka fara a y'a kali nin wa a bɛ jamakulu in sɔrɔ pakili b'o la dɛ ala fana y'a fɔ a ɲɛna ko a sɔnna ala ko k'a sɔnna n'ala tun ma sɔn a tɛ mɔgɔ si sɔrɔ ka fara a kan ala ko k'ale sɔnna jamakulu min b'a nɔfɛ pakiliw b'a la dɛ a bɛ kutuba kalan sanni bɛ kutuba kalan sini ala kana tulo don o kutuba kalan ayi parce que jaraba kɔnɔna la awɔ mɔgɔ bɛ to ka ɲɔgɔn jalaki fo bɛɛ bɛna u to la u bɛna jalakulu tɛmu sitanɛ la sa dɔ b'a fɔ e yɛrɛ kuma fɔ an ka taa yan fɛ dɛ e b'a fɔ an ka nin kɛ dɛ u to la u bɛna bɛɛ da sitanɛ de kun sa sitanɛ bɛna ko sisan ko n kelen tɛ dɛ ko ale bɛna kutubu kalan awɔ k'ale bɛna kutuba kalan a bɛna kutuba kalan daminɛ a b'a f'u da k'u jɔ de y'ale kan kura de nimisa don ye ala kana tulo ni kutuba kalan kan na ala kana tulo ni kutuba kalan kan na ni kutuba bɛ kalan don min na a kana kɛ a kɛnɛ ala kana kɛnɛ a an n'an kanubagaw kana kɛ nin kɛnɛ ala kɛnɛ fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn nin an lamɛn sisan awɔ an kanubagaw an si kana ye nin kɛnɛ kɔnɔ o de ka kɛnɛ kɔnɔ o kumana ko maliyɛn jeunes les expatriés minnu bɛ don ka bin ni sebu ye jama bɛ girin ka tɛgɛrɛ f'u kun k'u ka jigin duguma ni mɔgɔw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ don ka ca dɛ an ta ye ladilikan ye sɔrɔ a kɛ kun tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi bura hali kura fɛ kɛlɛ ka phase finale sɔnni bɛ sɔrɔ maliyɛn jeunes b'u jɔ ka jeunes wuli bamanankan na na degura fila de bura a dɔw bɛ peut-être baraba don k'u tɔn dɔ la a bɛ ko mun ne k'i fa denmisɛnninw taara b'a fɔ ko cɛ a ye taa n'a ye min sɔrɔ a ye dibara ko ci jeunes yɛrɛ taara kan na i t'a se cogo dɔn jamana wɛrɛ mɔgɔw de bɛ yen balɔntɔ bɛ na ko gabi mali gabi match bannen gabi entre